an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 k'a bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma monsieur le maire k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Seydou Sakɔ ye Jalafarakaw ka maire Sajola marabolo kɔnɔna na Siriman Bacili ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye filamuso ye Jaba Sidibe k'an b'a fo Salakaw ka sigi la tanti Jaba k'an ka foli bɛ se a ma Sori Kɛmɛso an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka Bayiba fo mairie district kɔnɔna na min ye monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo le jeune k'an ka foli bɛ se a fana ma bi wulada in na y'a fo fana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ yen nido ɲuman feere yɔrɔ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye Malamini Kone k'a fɔ Malamini Ture min bɛ Samaya an b'a fana fo n'Ala sɔnna a ma sini a ka ja dɔw bɛ yen an bɛna olu yira ale fana kɛlen don ka wulikajɔ boloda bi kosɛbɛ i ka Samaya in tɛ dɛ nin ye Samaya ye min bɛ Mali ni Laginɛ dancɛ la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn maa min don baɲumankɛ don a ye waleya caman sigi sen kan u ka sigida la yaasa maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na bi an b'a kara kuru la Falaye i b'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na bi ko min ye an yuguba kosɛbɛ o ye avril kalo tile 25 waleya ye Falaye waleya in a kuma bɛ senna don o don fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini wulikajɔ bɛ ka kɛ cɛsiri bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ni se ni dungo bɛɛ bɛ se min na bɛɛ bɛ k'i se kɛ Falaye minisiriw b'u sɔn kunnafonidilaw b'u sɔn jamanadenw b'u sɔn ŋaniya ɲumantigiw b'u sɔn fasoden yɛrɛwolo b'u sɔn min ye maa minnu bɛ bi ni olu bɛ miirina bɛɛ lajɛlen jamana bɛ se ka basigi cogo min bɛɛ lajɛlen an bɛ k'an fasa fili Falaye ka da mun kan an ni maa min bɛ ɲɔgɔn na Falaye Faransi don a ti sɛgɛn a ti ɲinɛ a ti a dabila ale ta kɛlen don ko nɔnɔ kɛnɛ sigilen tasuma sanfɛ Falaye olu tɛ jingɔ u tɛ ɲina anw dun n'anw lafiyara dɔɔni an b'a fɔ k'an bɛ an nɔngɔma tubabu to sɔn o ma tubabu sɔn min ka jan waati min na i hakili t'i yɛrɛ la i hakili tɛ fan min na u bɛ taa bɔ ni yen fan ye Falaye ko mun bɛ Macron ka nin wulikajɔ in kɔfɛ dɛ Macron ale kɛra jamanakuntigi ye Faransi bolo tiɲɛ yɛrɛ la Faransi binna Faransi sɛgɛnna Faransi lajabara Faransi lagosira Macron ka waati kɔnɔna na Falaye Macron san wɛrɛ mɛ kalo ale b'a fɔ Faransikaw ma ko u ni ce u ni baraji ale bɛ taa nka degun minnu kɛra k'a to a ka masakɛya in na a b'a fɛ k'a dɔw tile Falaye o hukumu kɔnɔna na sa a wulilen don k'i jɔ bi k'i ɲɛsin anw ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko anw de ye jamanatɔw ɲɛ dɔn ale la min ye Jabaru masa ye o ta kɔfɛ Macron ko ko ale tɛ se ka anw ka jamana ɲɛmaa ninnu to yen cogoya si la u ye lajaba min da ale kan u ye lebu min da ale kan waati mana kɛ n'a taara i fasa fili Burukina na a bɛ t'i ɲin gɛn Niger la wa Mali ta wulikajɔ ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye mun bɛ ka na ni nin ye a y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara in ye sira o sira ka nɔgɔ a ma a b'o kɛ Falaye min ye bamaci jɛkulu ni ɲujuga walekɛbaaw ye Macron y'i bolo d'olu bɛɛ lajɛlen ma a ka kunnafonidilaw b'u sɔn su ni tile a dɛmɛbagaw b'u sɔn su ni tile waleya fɛn fɛn b'u bolo u bɛ k'u bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o de la kɔsa in na min ye u ka wasaden dɔ ye o bɔra k'a jira k'a fɔ ko Mali bɛna bi tile 2 in na a b'a dɔn cɔ Falaye ko Mali tɛ bin dɛ nka a b'a fɔ sabula a bɛ fɛ bamaci ni walekɛbaaw u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan waleya in bɛ ka fɔ tuma min o waati kelen kɔnɔna na fana fɔnkɔɲɔgɔnkɔba de bɛ Falaye kɛlɛbolo 2 min faralen don ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ sabula n'i y'a jateminɛ Jinim ale ni kɔnɔna na ye Katibari Masina n'o ye Kufa ka maaw ye olu fana b'u sɔn wa n'i ye ko in ta k'a jateminɛ n'i ye waleya in ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Jinim ye ale ni Katibari Masina maaw fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ tile 2 in na Falaye k'a da mun kan a bɛ n'a fɔ Katibari Masina maaw sɔn min janyana han u ye k'a fɔ k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko in a balawuma yɔrɔ a sitanɛma yɔrɔ o y'olu ta ye min y'a nafama yɔrɔ a tulubɔ yɔrɔ a nafasɔrɔ yɔrɔ a kumaba yɔrɔ o ye min ye Jinim bolofara minnu bɛ yen olu tɔw ta ye bi na min ye ɲɛmaaba 2 in ye n'o y'a sɔrɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u dagalen don Alizerikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ k'u ka jɛden minnu bɛ kɛnɛ kan a dɔw bɛ ka ɲɛmajɔ kɛ han Falaye o de la kɔsa in na
Faransika kunnafondila dɔ bɛ yen ale bɔra ka kuma fɔ kuma min n'i y'a jateminɛ a bɛ k'i ɲɛna kuma dɔw la k'a b'a fɛ ka min ye a yira k'a fɔ ko min ye Katibari Masina kɛlɛkɛcɛw ye k'a b'a fɛ ka olu fusamantiya nka Fala mun b'a ka kuma kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ de ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka ca Katibari Masina la k'olu de kɔni ka ko in wulikajɔ in barika bonyanen don olu de fɛ olu de bɛ ka kariw jeni olu bɛ ka yɔrɔw jeni n'i y'a ka kuma yɛrɛ jateminɛ a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ ka fɔ dɔrɔn olu de kɔni ye Sadio fasaw o waati kelen na a ka jateminɛw la a ko degun fɛn fɛn bɛ ka taga ɲɛsin Mali ma ko nin ye olu ka baara de ye ko wa ko min ye fan dɔ in fɛ yen minnu bɛ Kidal k'olu b'a tulumayɔrɔ la Fala ye n'i y'a ye i b'a fɔ k'a bɛ fɛ ka min ye jɛkulu fila in kɔnɔna kabila maaw kunkari ɲɔgɔn na nka a ka laɲini to o ye laɲini ye maaw ka ɲanaki ka da dɔ k'a ka dɔ to yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen o bɛ se ka dogo cogo min n'i ye kuma in ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ a b'a fɛ ka siya woloma kɛlɛ o sinsin a b'a fɛ ka siyaw kari ɲɔgɔn na a b'a fɛ ka fɛn fɔ fɛn min bɛ yen bi n'o o kumaw fɔlen don ko yɔrɔ caman na nka Fala ye ni maa min ye kuma in jateminɛ hakili jagabɔ la i b'a jira k'a fɔ ko min ye kamalen a b'a jo fɛ han aw su ni tile aw de bɛ boli la aw de bɛ kariw jeni aw tɛ su t'aw ye tile tɛ aw ye don o don aw ni boli don o don aw ni yɛrɛ ɲini wa dogotu foyi t'aw bolo waati kelen na minnu bɛ ka aw bila u la Fala ye olu dalen don Moritani olu dalen don Alizeri olu b'a nɛɛmaw sɔrɔ olu b'a wariw sɔrɔ ni maaw minɛna olu de bɛ fɛnw sɔrɔ aw ta ye don o don n'aw mana mobili dɔ jeni maaw bɛ boli aw kɔ pankuru b'a aw ɲini aw bɛ ka bɔ wulu a ma se aw yɛrɛ ka hakili sigi sa k'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ ko ye min bɛ ka fɔ aw ɲɛna ko diinɛ ko tɛ Ala ko tɛ min ye lahara ɲini ko tɛ nɔn tɛ ni sara bɛ taa alijinɛ o kuma olu dun maa bɛ se k'a fɛ cogo di ko nin ko in na ko ni e sara k'e bɛ taa alijinɛ o kuma ale yɛrɛ dun ale bɛ taa mini ou bien ale bɛ to yan k'e tɔnɔ bɔ de o de la bi maa caman y'a ye k'a fɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in barika bonyanen ba don cogo min na bi a kɛlɛ y'a to fiɲɛ bɛ ka bɔ u ka woro ɲɛma dɔɔni dɔɔni Fala ye tile fila in na an ye Kidal ko kuma fɔ Kidal gosikun tun ye min ye i b'o dɔn Bamanci wale ni wale kaba minnu bɛ Kidal kɔnɔ u tun bɛ ka labɛn de kɛ k'u bɛ taa bin Agɛlɛw kan o la sa pankuru de wulila so fɛn fɛn bɛ yen n'u taara n'u dogo kɔnɔna Kidal k'a bɛɛ lajɛlen filenkolo ci k'a da kolon ci maison des jeunes n'o ye Kidal jumelage ye u ye yen kɔni kɛ u ye n y'a f'i ɲɛna cogo min dogotu banna dɛ jelimuso ka dɔnkili dogotu a banna pewu so dɔ wɛrɛ fana tun bɛ yen n'o ye bâtiment baw ye ni ninnu kɛlen ka t'u dogo kɔnɔ n'u ka marafafɛnw ko wulikajɔ in kɛkun ye o ye sabula a yera k'a fɔ min ye Ukrainikaw ka mercenaires dɔw ye olu nalen don u bɛ ka na nin kɛlɛ in na sabula olu bolo u kana nin kɛlɛ in na o dagadu la u ka to Ukraine kɔnɔna kɛlɛ la sabula mun na musaka bɛ sɔrɔ nin na wari bɛ sɔrɔ nin na wa nin kɛlɛ waati bɛɛ tɛ Ukraine dun ta su ni tile bɛ se ka fa kuma tɛ kɔsa in na irisi kelen don k'i ɲɛ bilen bɛ u la Fala ye ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Macron de ko ninnu ma k'u ka t'u tɔ la ko dɛmɛ bɛ nalen wa o dɛmɛ mun y'o tiɲɛ Mali ye wulikajɔ minnu kɛ kɔsa in na ani an dafɛ jamanaw kɔnɔna na Fala ye munumunu salo k'a barika bonya hali bi min ye armée ye a bɛ o baara kelen de la jamana fan 14 fɛ o la sa wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na armée ale ye gosili kɛ koyi kunungo sibiri mɛ kalo tile 23 ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye gosili ye k'a ɲɛsinna maa minnu ma o maaw a kun fɔlɔ olu nana k'u bɛlɛnbɛlɛn motow la Kolokanikaw fɛ Kulukoro mara la ka na u daga ye o kɔfɛ groupe wɛrɛ tilara ka wuli tuguni ka na o yɔrɔ kelen na ka na fara olu kan ye waati min na u bɛɛ lajɛlen hakili latigɛlen pewu pankuru ale wulila ka goni da u ka Fala ye bolominɛn fɛn fɛn tun b'u bolo maa minnu sera ka boli u sen na fiɲɛmugu ni tasuma kami kɔrɔ olu bolila nka tɔw fɛn fɛn kɔni tun bɛ mobili kɔnɔ mun tun bɛ moto kan olu bɛɛ lajɛlen tora ko in senfɛ baro kɛlɛtigi ka dankan ko ni o ye chef d'état-major Élisée Jean ko min ye armée ko k'a fo a ka nin wulikajɔ ni cɛsiri in na min ye baara in ye u ye jateminɛ caman kɛ u m'a fɔ dɔrɔn k'u sɔmina k'u nana ka na bin u kan dɛ
u y'a jateminɛ fo waati jan maakɔrɔw nana caya ka caya tuma min u ko k'a nin tɛ ko ɲuman labɛntɔ ye donc Kolokani fanfɛla la ye sa u y'a sɔrɔ ka gosili kɛ wa ko min ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nin baara in bɛ sen na n'an bɔra yen an bɛ taa Menaka Musa Ashratuman ale ye CNT maa ye Fala ye nka MSA n'o ye kɛlɛbolo min tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menakakaw fɛ yen olu ka tɔn secrétaire général don a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa kunun sibiri ka taa Menakakaw fɛ yen kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen Mali wolomasiri taw ale ni Gacha ni MSA taw ka t'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don jamana ale dɛmɛli baaraw la Musa Ashratuman ko nin y'a san caman de ye olu k'u famana ka nin basigi ni lafiya ɲɔgɔnna sɔrɔ ale ka taa min ye Menakakaw fɛ Fala ye seli ɲɛkɔrɔla la Menaka dugumisɛn n'a tɔgɔmada duguw kɔnɔna na maaw ka se ka baganw feere maaw ka se ka taa ni ka seginw kɛ hakilila tigɛlen ko seliba bɛna na kɛ k'ale famana ka nin ɲɔgɔnna ye o la min ye sɔrɔdasi minnu b'o baara la k'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a y'u bɛɛ lajɛlen fo armée cɛden minnu fana bɛ yen a taara ka t'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn ko wa k'a bɛ min fɔ maaw ye Fala ye ko Mali jɔlen don Mali jɔlen bɛ to Mali bɛ se ka lomolama nka Mali a tɛ dafiri fiyewu min ye Musa Ashratuman ye Fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko armée ye baaraba minnu kɛ basigi ni lafiya min nana Menaka kɔnɔna na bi k'a kan ka kɛ nisɔndiya ko ye a kan ka kɛ wasoko ye k'a nana sa ko kana o waleɲuman dɔn o n'u bonyamasegin de kɛ u ye halisa u ka dɔ fara cɛsiri ale ni timinandiya kan dɔgɔkun in kɔnɔna na n y'a f'i ɲɛna kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don bɔlɔlɔsira la kɔlɔsili ma n'an b'a fɔ ma ko cybercriminalité Dagabana Adama ale ka yɔrɔ kiiritigɛ kura min sigilen don Mali kɔnɔna na bi n'an b'a fɔ ma ko chambre criminelle ale ka baaraw fana dayɛlɛ la baabu in senfɛ sa min ye ministre Mamadou Kasoge ale tun bɛ sariya ministre a ka nagakɔrɔmaw n'a ka lasirilaw n'a ka bilasiralikɛlaw ka taa fara kiiribulon maa minnu bɛ sigida naaninan kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka sa Dr Adama Kulubali cybercriminalité procureur Fala ye a ye discours bɔ k'a bin dɛ a ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye olu tun ye baarakɛyɔrɔ min ye baarakɛyɔrɔ in tun ma faamu maa caman fɛ min ye cybercriminalité bi yɛlɛma min donna kiiriko nasira fɛ a y'a to olu yɛrɛ sen teliyara ko caman na baaraba minnu bɛ yen n'olu sigilen don sen kan ka kɛ sa sariya tigɛ sɛbɛn falenni hukumu kɔnɔna na min ye olu ka bolofara bɛ taa sira min fɛ Fala ye o ye siginiden 474 ye n'o ye code pénal ni code procédure pénale ye k'o la sa cybercriminalité ale fana sigili sariya min sigira sen kan décembre kalo tile 22 san 2022 Fala ye ko b'ale fana yamaruya sa bɔlɔlɔ sira fɛ maa mana tanamako kɛ maa minnu bɛ fana maaw tɔgɔla sɛbɛnw na minnu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ minnu bɛ tɔgɔ yɛlɛmaw kɛ minnu bɛ kunnafonidiw kɛ minnu bɛ nɛniniw kɛ minnu bɛ bi n'olu kɔni ta bɛɛ lajɛlen ye ŋanamu ni yuruguyurugu ye olu ka kiiri tigɛba ye ale ye Fala ye a ma dan o ma dɛ ka jaw bɔ ja minnu bɛ na ni fusamancɛya an ka jamana kɔnɔ ja min bɛ na ni siya woloma ye ja min bɛ basigi o ban pewu ale ni nɛnini cɛjugu ani kibaruya cɛjugu ka ɲɛsin jamana walima ka ɲɛsin maaw ma ko nin bɛɛ lajɛlen kiiri tigɛba ye ale ye Adama ko o la sa a ka kan olu ka baara a barika ka bonya olu fana ni minɛnw ka kan u ni fɛɛrɛw ka kan yaasa baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min a y'a yira ministre la sa k'a fɔ ko ale ka baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ la bi Fala ye yɛlɛmaba minnu kɛra ye a n'olu yɛrɛ sigilen don ka koba minnu kɔnɔ ko latimɛli hukumu kɔnɔna na ko nin ye sanga ɲɛnamaya ale bolo a ka se ka dɔw ɲɛfɔ maaw ɲɛna ko ye ko kiiri mun filɛ nin n'u bɛna o baara kɛ n'o ye chambre criminelle in ye juge 2 de b'olu bolo k'a kɛ sɛbɛn mun b'u bolo sɛbɛn 4 ye a bɛ maa 8 kun kan wa min ye bingali ye ka jɛ ka bingali kɛ ani ka dangari fanga yɛrɛ la ko o ko b'a kɔnɔ ko nka ko n'i ye nin ko in jateminɛ ko maa ko dɛsɛ bɛ olu la koyi sabula olu fɛ yen juge d'instruction n'o ye magistrat minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ yen ani minnu bɛ nɔminɛli ko baaraw kɛ Fala ye ko o ko dɛsɛ bɛ olu la olu yɛrɛ b'u wakili don kuma caman sigida 4nan kiiriso la yaasa ka se ka magistraw sɔrɔ ka se ka baara kɛ nka ko baara min don olu bɛ k'u cɛsiri k'u jija yaasa sariya bɛ se ka labato cogo min na a ko san tɛmɛnen in kɔnɔna na n'o ye san 2025 ye cybercriminalité Fala ye maa minnu bɛ yen n'olu taara ka taa a yira sa ka t'u dama kasi n'an b'a fɔ ma ko plainte o kɛra 1,130 o de taara ale fɛ yen olu yɛrɛ ye maa min wele k'a fɔ k'u y'u ye waleya cɛjugu la n'o ye autosaisine ye o bɛna 208 ma fɛn minnu bɛ sa n'o olu kɔni tɔw kɛra sa ko ka taa maaw bila u ka se ka kiiri o kɛra sɛbɛn 133 ye
min ye kibaruya sɔrɔli kiriko ta nasira fɛ ka se k'a kɛ sɛbɛn ye k'a bila ka taa kirikila la o bɛna 99 ma. O la sa maa minnu bɛ yen n'olu nana ni sɛbɛnw ye sa 1030 fala ye 206 ko ko olu tɛ se ka kiiri olu ma ko foyi kɛ maaw kɔni nana ka na damakasi kɛ nka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ k'a ko jɔlen tɛ sen kan. A ko san 2025 kɔnɔna na olu ye manda 67 olu ye o de da maaw kan min ye nin waati in na an filɛ san daminɛ min na nin ye n'o ye san 2026 ye k'olu ka manda dilen k'o ye 17 ye ko wa ko bi ko sɛbɛn min b'olu bolo n'u bɛ ka baara k'o kan k'o ye 81 ye min ye kiiri min bɛ sen na o ye kiiri 4 ye maa 8 an bɛ o kun kan wa u y'a yira fana k'a fɔ ko ni maaw y'a jateminɛ fala ye ko kuma caman ko b'a fɔ k'ale ka manda ji ka ca k'ale ka manda di man ca dɛ ko ni maaw y'u sanga ɲɔgɔn ma u kan k'a dɔn k'a fɔ bi k'a fɔ ko manda dili man ca nka kiiri de bɛ ka teliya olu fɛ yen sabula maaw man ka bila ka mɛn. A ko sa k'a b'a ɲini minisiri fɛ majɛ minnu bɛ yen u ka birigadi ka taa s'u ka baarakɛyɔrɔ tɔw ma u k'a lajɛ minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ka d'u ma ka se ka baara kɛ ka se fɔ a dan na sabula fɛn dɔw bɛ yen olu ɲɛɲinini barika ka bon cogo min ɲɛden tɛ se ka o ye k'o dɔngala kari ka tila k'a fɔ k'i bɛ maa nɔ minɛ o la wa dɔw fana bɛ yen i b'a ye cogo min na i b'a sɔrɔ o tɛ wa min ye calatigɛ jɛkulu dɔw fana b'an fɛ yan fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMRTP APDP k'olu ka sɛbɛnw kan ka na ale fɛ yen han n'o y'u ka rapport ye k'u kan ka na ale fɛ yen Dagabana Adama ko bɔlɔlɔ sanfɛla kɔni na wa i y'i lingi langa cogo o cogo i bɛ bi ale ka jɔ kɔnɔ o la ko ni basigi ka kan o ni karama ka kan o ni jateminɛ ka kan kiiri min yɛrɛ bɛ yen bi n'olu kumaw ka ca kosɛbɛ ko o kiiriw fana olu b'o kɛ ni basigi ni lafiya ye fala ye ko maaw tɛ min fɔ olu bɛ maa caman wele k'o fana bilasira ka u t'olu minɛ dɛ o bɛ bɔ ale yɛrɛ juge magistrat yɛrɛ yɔrɔ o la sa a ko a bɛ misali ta maa caman kan minnu ye kiiri baaraw kɛ ka ɲɛ k'olu fo k'u waleɲuman dɔn min ye baaraba min kalifalen don olu la olu bɛna n'u cɛsiri a ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye kiiritigɛ ye k'a bɛ adamaden no kun kan koyi ko fɛn fɛn dun bɛ adamaden kun kan o bɛ kɛ ni basigi ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ de ye o ti haraba k'o kɛ ten dɔrɔn k'a ka di n ye o la sa ko yɛlɛmaba minnu fana kɛlen don bɔlɔlɔ sira fɛ bi o kan k'a to minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka ɲini ka d'olu fana ma u bɛ se cogo min na k'u bolo da maaw kan sabula maaninfinw fɛɛrɛ bonyanen don kosɛbɛ minnu olu yɛrɛ ye mɔgɔ caman tɛ olu bolo u ka baara in na nka k'a bɛ minisiri Mamadu Kasoge fo wulikajɔ ni cɛsiri la sabula kuma o kuma n'u ye damakasi kɛ a bɛ u dɛmɛ ni minɛnw ye ko n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ k'a fɔ fɔlɔ ko cybercriminalité ko funanŋɛni don fala ye ko bi k'a bɔr'o la han k'a bɛ ka balikuya a wulilen don k'i jɔ a bɛ ka taama a bɛ k'i cɛsiri o la sa ko o ka cɛsiri n'o ka timinadiya tun bɛ cogo min k'a bɛ n'a fɔ Daniel Ameguan Tosogi ala ma hinɛ n'a la k'o ye min fɔ kiiriko ta nasira fɛ kiiri yɛrɛ yecogo ye o de ye n'o ye ka kɛ fiɲɛbere ye Dagabana Adama ni y'ale ka laseli ye ala kumabaw ye fala ye n'an bɔra yen CDM maaw olu ko min ye rectification ye o ɲɛnɛmali don min na n'o ye mai kalo tile 24 ye ko o san 5 ye bi ye fala ye san 5 hɔrɔn kɔnɔna na sa CDM ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma bolo ko kan ka kan min ye CDM ye ale yɛrɛ ko sa ko révolution progressiste populaire malienne ko kan ka sigi sen kan ko wa ko olu bolo ko sigira sen kan kabini mai kalo tile 24 min ye collectif pour la défense militaire CDM a ko fanga min sigilen filɛ nin ye k'a ye waleya caman kɛ maaw man ka ɲinɛ min kɔ jamana in kɔnɔ u ka secrétaire général n'o ye Yunusu Sumare a ko k'u bɛ min fɔ maaw ye k'o faamu fala ye an dɛmɛbaakɔrɔw k'a caman bɛ bi an n'olu tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ k'o sɔrɔla min fɛ k'o dɔnnen don ani irisi min bɛ ɲɔgɔn bolo k'o baara bɛ ka taa sira min fɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la kuntilenna ni baara min tun bɛ Mali jamana kɔnɔ wolomasiri sabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri sera ka fɛn minnu bali ko o ma dogo maa la o misali surun ye mun ye Anefis Menaka Tawdeni Tenzawaten Kidal an'an ka dugumisɛn caman armée wulikajɔ kɛ k'olu sɔrɔ bi n'i y'a ye k'a fɔ hôtel dɔgɔtɔrɔso bɛ ka dayɛlɛ baarakɛyɔrɔ bɛ ka dayɛlɛ maaw bɛ ka taa baara la kalansow olu bɛ ka sinsin ka kalanyɔrɔw fana sinsin sɔrɔko ta nasira fɛ CDM ko fana sa k'a bɛ foli ta ninnu ta ka ɲɛsin jamana ma a ye baara min sigi sen kan dugujukɔrɔ nafaw k'olu kɛ an ta ye o la Sopaprim o sigili sen kan a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu b'a to sa lithium n'a ɲɔgɔnnaw olu baaraw senfɛ malidenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min tɔnɔkantunɔw la min ye dugujukɔrɔ nafa tɔw fana ye olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye CDM ye k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin fana jamana ɲɛmaaw ma
u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ AES ko ta nasira fɛ Mali Burkina Niger ka se ka fɛɛrɛbaw sigi sen kan ka baarabaw sigi sen kan i n'a fɔ AES banki AES télévision AES a passeport ni a maɲɔgɔnlɔn tɔ n'a carte ni n'a carte biométrique ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛna na lafiya bɛɛ ni kelenya k'o sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko rectification y'a to k'o sigira sen kan o la sa ko min ye nin waati laban in kɔni na u se k'u pan avril kalo tile 25 kuma kunna fiyewu o min y'a to degun sera an ka jamana ma min y'an ka ministre min b'an ka jamana olumasuru tun na n'o ye Sadio Kamara ye ko Ala y'o ka kalifa minɛ a la o waleya ninnu senfɛ tasibila bonyamasegi ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen ma minnu tora nin ko ninnu senfɛ k'a ko kɔni bi Mali kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ wolomasiri tɔgɔ ka gun kan ani AES jamanaw k'olu faralen don ɲɔgɔn kan an dɛmɛbaaw n'o ye Irisilakaw ye k'olu fana kɛlen don ka wuli k'u jɔ yaasa sa bamancɔlen ka walekɛbaw minnu b'a fɛ ka jamana dafiri ko ka se ka olu ka ko bɛɛ lajɛlen ban Faransi Ukraine ale ni Algérie ni Pologne ka taa se Mauritanie ninnu bɛɛ lajɛlen ma sa ko ninnu bɛ jɛ jugu min na ko ka ɲɛsin an ka jamana ma ko Mali jɔlen don wa Mali jamanadenw jɔlen don CEDEAO ko sa ko waleya cɛjugu min filɛ nin ye k'a b'o kɔfɔ ka se a dan na ko k'an ɲini bɛɛ fɛ sa an ka wuli k'an jɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min Yunus Sumare CEDEAO secrétaire général ale ka fasiri ye nin ye polisilakaw an bɛ t'olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la san polisi directeur ba o ye commissaire ba o ye Maju Sise mais kalo tile 20 ale tɛgɛ dara siganama dɔ kan siganama min n'o minɛna bingali senfɛ bingali min n'o kɛra butigi dɔ kɔnɔna na yanni waleya in ka cɛ sa sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a to k'a jira k'a fɔ maa dɔ bɛ sa ale bolominɛw bɛɛ lajɛlen tununa ale nana ka na i dama kasi sɛgɛsɛgɛliw bolodala sa u ka brigade maaw fɛ ka ɲinini ni mɔmɔli daminɛ fo ka t'u tɛgɛ da siganama kan siganama u taara sɔrɔ a ka so u donnen a ka so sa u taara sɔrɔ min ye fala zon da ka gɛlɛ dɛ ha ɲininkali bɛ ka kɛ a bɛ ka fɔ minɛnw t'ale ta ye a bana ta a b'a ka bon kɔnɔ han a tɔ yɛrɛ nana kɛ sa ɲininkali bannen pewu butigi min kɔnɔ mina ala k'an bɛɛ kisi zon tɔɔrɔ ma kamalen u kɔni ye jɔ k'a la sa a tɔgɔ bugunatigɛ o ye deden ye san 23 k'a bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli tɔ olu n'o sigi sen kan ko nin b'a jira sa k'a fɔ ko min ye an ka finitigilakaw ye olu di ɲɔgɔnma ni baaraw kɔnɔna na sa u bɛ k'o sigi sen kan kosɛbɛ san polisilakaw ko k'u fo k'u waleɲumandɔw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ko ni maa min mago bɛ polisiw la fala ye su ni tile 101 101 i b'o kɔri ni degun b'i ka polisiw olu bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka se ka i magɛn cogoya min na i bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'an bɔra san an bɛ taa nin waati in na kayikaw fɛ yen fala ye tasuma ye tiɲɛni kɛ kayi di tuguni dɛ o tɛ bakɔfɛla ye sa wa ko station fitinin dɔ kɔnɔna sa taji de filɛ nin ye ka porokoto maaw bolo ye a ye butigi minnu b'a kɛrɛfɛ a olu bɛɛ lajɛlen jeni garaji dɔw fana bɛ yen tasuma fanga bonya kojugu taara yen mobili minnu jɔlen don n'olu kun nana dilan na a y'olu bɛɛ lajɛlen jeni k'o ban k'i kunda kaburu dɔ kan sapeur pompier maaw y'a kunbɛn nin kun bɛ gɛlɛya dɛ fala ye i salen ka tila ka t'i jeni tuguni kayikaw fɛ yen dugudenw de bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se ka ji ta cogo min ka na tasuma in kunbɛn sapeur pompier maaw fana nana sa ka se ka fɛn in kunbɛn a yirala k'a fɔ ko maa ni kɔni ma to a la nka fo nin yɔrɔ in na halisa a ma dɔn fin ye tasuma in ye a jujɔn ye jumɛn ye n'an bɔra kayikaw fɛ yen an bɛ taa maison de la presse kɔnɔna na Mali ekɔliden minnu bɛ yen n'olu ye kalan kɛ Irisilakaw fɛ yen fala ye olu ka tɔnjɛkulu ye jɛrɛ belebeleba kɛ sa ka kɛ ni mɛn kalo tile 9 o lawaleyali ye san 1945 ani 45 Irisilakaw ye se sɔrɔ nanzaralakaw ka san min kɛlɛ la sa o misali o janjɔn ani o waleɲumandɔn k'o fɔ kalanden minnu filɛ nin sa u ye jida ko caman sɛnɛ kan k'a yira sa k'a fɔ ko Irisi ye misaliba de di wulikajɔ ni cɛsiri la a ka jamana taali la ɲɛ ko bi Mali ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'o kan ka kɛ misali an bolo sabula Irisi yɛrɛ ye misali ye misali min ye wulikajɔ kɛ anw filɛ ka fɛn fɛn ye nin ye Irisilakaw ye nin bɛɛ lajɛlen ye minisiri min bɛ sa n'o bɛ refondation ko kunna n'ale ni jamana calatigɛjɛkulu bɛ baara kɛ n'o ye Gologo ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye a ye kuma ta ka waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ninnu baarakɛla ninnu ma ninnu ekɔliden kɔrɔ ninnu ma fasoden ɲumanya waleya o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Genève-kaw fɛ yen Genève jɛrɛ min bɛ sen n'a ye o ye diɲɛ selekɛɲɔgɔn tɔn ka kɛnɛyasoba ale ka bolofara ale ka jɛrɛ 79 o kɛnɛ ka fala ye
an ka ministre n'o ye colonel major général Asaba Jalo ye ale bɛ kɛnɛ kan ye baara ninnu senfɛ fala ye ja maliden dɔw bɛ olu ye kalan kɛ fo ka olu tilara dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ kalan na sisan pewu o la Asaba Jalo a n'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye ani maa fɔlɔ min ye ɲɔgɔn ye o ye docteur Sangare ye ale bɛ baara min kɛ fala ye pasa ale ni pasa dimiw o opéreli baara o ye ale b'o o de dɔn lamɛnbaaw ka hakɛ to bana min bɛ yen n'o ye cɛya bana n'an b'a fɔ ma ko kɔmɔkili dimi bana fala ye min ye kamalen ye a b'o fana dɔn fo k'o dɔn ka lakari a ko ale kɔni ka dɔnniya filɛ nin ye dɛ a ye dɔnniya sɔrɔ a ka d'a ye a kana sa ka se ka jamana dɛmɛ nin yiriwaliko in na maliden minnu fana bɛ tunga fɛ fala ye n'olu ye dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ n'u sigilen don Faransi a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye olu fana y'u ka fɛɛrɛw fɔ banaw bɛ se ka furakɛ cogo min u bɛ se ka dɛmɛ don jamana ma cogo min a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ Asaba Jalo fana ye kɔmasegi kuma f'u ɲɛna k'a jira k'a fɔ faso kɔni dama ka kan bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka maaw dɛmɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ olu ka dayɛlɛlen n'u ye bi a dayɛlɛlen n'u ye sini min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo u b'a fɛ ka dɛmɛ minnu kɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ ka Mali dɛmɛ n'o ye k'u ka na u n'an bɛ ɲɛ sigi la a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw fana tolen tɛ kɔ baarabaw bɛ sen na kɛnɛyaso ɲɛnamaw bɛ se ka jɔ cogo min na an ka maaw ka se ka furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Asimi dɔgɔtɔrɔso 15 o baara min bɛ sen na furakɛliko ta nasira fɛ min ye Asaba Jalo a ka nin taali fana senfɛ fala ye maa minnu bɛ fura feere kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani vaccin n'o ye Gavi maaw ye a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye hakili falen-falenw kɛra yaasa ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ cogo min na ko ninnu baaraw kɛcogo la n'an bɔra yen farafinna ka kelenya tɔnba ale tɔgɔla don ye sini ye nka yan'o cɛ sa Tour d'Afrique min filɛ an kɛrɛfɛ yan nin ye nin y'a san 11 ye san o san olu bɛ ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔndan min ni kelen bɛ a san 11nan na kelen b'a siɲɛ 3nan na fala ye a bɛɛ lajɛlen ye tubabukan ye ko in denfaya tun bɛ maa min bolo k'a fɔ a denbaya sakɛ o tun bɛ maa min bolo minisiri 2 Mamu Dafe n'ale ye seko ni dɔnko minisiri ye ani Bamariam Tangara n'ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la lakana saniya ani sigida yiriwali minisiri ye ale ye ɲɔgɔndan in kɔfɛ sa a nana ye k'a fɔ sa ko min ye memorial directrice ye fala ye Mariam Banya n'a bɛ Mayigalakaw ka sigi la ale ye foli ta ni ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ma minisiri minnu nana k'olu fana fo yanni u ka jaabiw k'olu bɔ k'o bin jaabiw la sa yirala k'a fɔ ko lycée min bɛ yen n'o ye Choix ye ko ale kɔni ka kalanden bɛ yen n'o ye Laji Danbele o ye bɛɛ lajɛlen da ko ye pédagogie la o kɔfɛ sa Kajatu Kone o ye o kalan na cogo di ani Aminata Jalo olu bɛ lycée Cheikh Modibo Jara la fala ye olu fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ nin ko in na Muna Minti Mohamed n'o bɛ lycée mémoire la ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ dɔ fana n'o ye Lasina Keyita ye o fana bɛ lycée mémoire la ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman dɔn banira in a sigikun ye sa farafinna ka kelenya baara bɛ se ka kɛ cogo min poyiw olu fana yera la min ye madame ye n'o ye madame Dumbuya ye ale fana ye foli ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ko nin waleya min filɛ nin ye farafinna ka kelenya don o baaraw u k'olu to sen na hali bi yaasa sifinw u ka se ka ɲɔgɔn dan kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye farafinna ye Mali jɔyɔrɔ b'a la Mali ye baara k'a la kabini a tutigɛ waati fo ka na se nin waati laban in ma minisiri min bɛ yen n'o bɛ baara ni baaradege ko kunna fala ye ale ye munumunu salo la hali bi baarakɛyɔrɔw degeyɔrɔw baarakɛyɔrɔw la o la sa min ye bololabaaraw olu degeyɔrɔ ko la maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ kalali kɛ n'o ye COPP ye grand frère Sambu Fane n'an b'a wele ko Germain ale ka yɔrɔ fala ye commune 3nan kɔnɔna na a taara yen minnu fana bɛ ɲin baara kɛ n'o ye Biko Dantɛr Ɲamele maaw ye a taara yen a n'u masalala min ye Umusal Sek ye k'a bɛ min ɲini u fɛ fala ye kalan kɔfɛ ɲɔgɔn faamu kɔfɛ bololabaara faamuyali kɔfɛ fasodenɲumanya waleya u ka to k'o fana kalan kɛ denmisɛnw kunna ka faso kanu cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ni kelenya u ka sinsin jamanaw ni sigidaw ni baarakɛyɔrɔw la k'u kana ɲinɛ o kɔ sabula sifinw olu de ye sini maakɔrɔw ye kalan o kalan bɛ kɛ bi n'an m'a ɲini k'an yɛrɛ dɔn n'an m'a ɲini k'an ka jamana dɔn n'an ma fɛɛrɛw sigi sen kan a ka gɛlɛ baabu in kɔni senfɛ sa kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen fana y'u ka kiimɛliw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ minisiri ye u ye jaabi ɲuman minnu sɔrɔ san tɛmɛnenw na an'u ka waleya minnu bɛ yen n'olu sigilen n'o sen kan fala ye seli ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na han n'o ye saliba ye a tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye hukumu kɔnɔna na sa i b'a dɔn ko jamanakuntigi ale b'i bolo fa k'a to kuma bɛɛ zen chauffeur minnu tora accident in senfɛ n'o y'an ka tajugu accident ye fala ye ani minnu joginna jamanakuntigi hakili tora olu la Asimi ka dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma n'an b'a fɔ ma ko œuvre sociale o ɲɛmaaba n'o ye Agibu Danbele Junior olu y'u bolo fa k'a to fala ye
commune 3 ndulati trembe no ko kandigi ntomi gorobu ka fe utara barake bara minsa no talike ka domulo ke manunu ye mamunu be nulu fatura no chauffeur ye kasega domulo ke ulu ye tugamina ufana bisaka selige lafia konna na miye ministre no ye madina damele madina sisugo nabe damela ka sigila falai alera tumbe siraba ko ministre ni bulma fengo ministre ale ye ministre wera ufana ka chido tume kana ngani bama ko gouverneur miye banjumange ulu fana chama nana kana waliya kana agake unyena bara damele na miye uyebunya masegini tasibla ye kanyesi mama mamuni ye degun soro ni koina kerengrene la chauffeur la kamunu be nulu fatura nulu bitase ma biduru ni sabama uluka kuma o kena kundo ukanyama basa no ye Yusufu Traoré na le semter nyama yi bani Yusufu alevana ye pumata ka folita nuta kanyesi nyama ma mamuni ni mirina soro ko kufu ka dugo ke fana ko beni kiriya kala ko sabati miye madina sisugo na be damela ka sigila falai alefana ye pumata koyi akoko miye jamana nyama yako ga foni miriya ina uliga joni chesri ya samiye mamunu be binuru dusu kasira nulu ga dema ya koni dutigu tara ka dema ya tu ulubu sega nyeji jara soro tuko na ko ga jamana kuntiki fo ola agibu damele junior no jamana kuntiki ga ma sugandire kerengere na ofana e pumata ka la sedike ako president ni wale ke falai ka ke kunye mawre kunye madama ka baran nun sigi senga kina fa nga sura su bina tugomi mamunu be no ulu fana chauffeur ye ulu tale no balate o tugala udeu ulu be pipi la tugomi umuso jantolo no ulu fana na o tuga kele na kene ka esa falai saka jigi kele malo kilo biduru nasongo ani kilo bidon 20 litres kele o dira bela jilema ko ningata ugata seleke no ye wa ko fe fana uka demayaw jantolo no umuso fana na munu me doga filia fana bana mamunu fana jogina no be no chauffeur ye ulu fana ka maw fana ulu fana pumbe ala ulu bela jelen taleno biduru ani saba no ekiti o de dira bela jelen masaka jigi kele malo 50 kilo kele kilo bidon 20 litres kele ale ni domolo on ame dugo ke mi nyamaw ye ni haklina nyuma yu gato aka alebi na mbora samta maga nga ufe hiji abeka ta shekli sabasiri la falai minye atako sabanane atako laba mina muzalfa ani arafa o sigi de mina na damine angata ye jona ya sa Ibrahim Jawara angata le soroi aka nyefoli kanyina Ambalma Aslameu, assalamu alaikum. Bijumadiya Bayna, le 22 mai 2026, délégué général Dr Abdul Fattah Sise aya laini en fait biulaina kasi fitidama angana mina arafa Muzdalifa angana yo laje ka visiter yani higido ngana dimanche soufe 1h du matin Ambalma Aslameu. Ami mina ni wakati na anyabi mina keneka alhamdulillah am se ka fere malima delika loger ni nyokon yorola ne bi hiji kono abi santan ko doni samugan donc ma delika ye ko mali logera mina yorola yoro mina aferelendo dugolo ferelendo atantan ferelendo a condition kan délégué général ay wele bla agence chamama munumbe ka fondu farala gouvernement ka mina arafa Muzdalifa angana laje labe min sabatleno alhamdulillah rabbil alamin ambalmaw aya damine minana awye miye wallahi ayan wasa bara min kera nyina ambalmaw antumadli kan ye folo koy mina arafa Muzdalifa lafiya dano ambalma aslamew. Donc an nale y'a lajɛ siɲɛ fɔlɔ la an ye kɔlɔsi min yira u la jateminɛ min kɛ k'u ka olu kɛ an nana sɔrɔ alhamdulilayi olu caman kɛra aw yɛrɛ bɔra a ye tantan kɔnɔna yira mɔgɔw la a y'a kɛcogo yira mɔgɔw la minɛnbilayɔrɔ b'a la mɔgɔw dayɔrɔ fana o bɛ cogo min na i bɛ se ka kuru k'a kɛ siège an balimaw n'i y'a ta k'a filɛ salo ani ɲina an ye différence ba de tantanw kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye humidificateur o de tun b'a kɔnɔ salo maa caman y'i plaignent ko a bɛ mura bila u la ɲina u ye humidificateur bɛɛ bɔ yen nɔ ka kɛ climatiseur yɛrɛ ye an balima silamɛw cogoya min na hijidenw ka se ka lafiya. Voilà, bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni Muzdalifa n'an na so an bɛ bɛlɛ tɔmɔ pour que an ka taa sitanɛ bon n'a ye. Voilà, bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni voilà ala Muzdalifa bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni an balimaw alhamdulillah ala bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan ni Muzdalifa ni bɛlɛ tɔmɔ yɔrɔ de an balimaw voilà alhamdulillah n'an sera Muzdalifa bɛɛ b'i ka bɛlɛ tɔmɔ yan nɔ. Groupe 7 village tɔgɔ la an nana ka na tantanw lajɛ Mina ani Arafa
alhamdulillah an y'a yɔrɔ ye an wasara yɔrɔ labɛn cogoya ka ɲi ni mɔgɔ min ye ɲinɛ baaraw jateminɛ bon ɲinɛ tantan vraiment a y'an nisɔndiya kosɛbɛ parce que ni nin tantan la différence b'o ni tantan kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ bon ni an yɛrɛ ni kuma diyara an na an bɛ se k'a fɔ ko nin c'est mi VIP ye parce que alhamdulillah rabbil alamin ni tantan ninnu ta k'u lajɛ a bɛɛ kɔnɔna fɛrɛlen don. Kubabaji tɔgɔ la an nana ka na mina tantaw lɛ an y'a sɔrɔ alhamdulillah baara kɛra a kɛcogo la tantan ninnu ka ɲi vraiment ani salon ta in tɛ kelen n'Ala sɔnna. Vraiment places ka ɲi matelas ka ɲi tout va bien alhamdulillah espace fana y a beaucoup d'espace. n'a continuera tan an bɛ Ala tanu si dɔn ka minasigi kɛ lafiya kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ min ka bon n'a bɛɛ ye o ye Arafa ye an balimaw. Arafa alhamdulilahi an ka tantan gouvernement ani agence min y'a laɲini ka tugu a kɔ délégué général y'a fɔ 85% Mali hijidenw na o bɛɛ ni gouvernement bɛ fankelen fɛ ani Arafa kulu an balimaw i b'an ka tantan kɔnɔ i ɲɛ bɛ Arafa kulu la maa si tɛ anw ni Arafa kulu cɛ alhamdulillah. Voilà, il y a personne derrière entre nous et Arafa. Ça aussi sont nos tantes. Ici là, en bas là, oui, en bas là, là où on était tous. On vient de quitter là. Voilà. Donc il n'y a pas d'autre, il y a personne entre nous et la cour. Que seulement le grillage et le bureau. C'est fini. An balimaw an ɲɛ b'a la nin garage min filɛ o de b'an ni kulu cɛ Arafa an ma garage ni kulu ye garage in kɔfɛ dɔw kulu bɛ yen nɔ alhamdulilayi o tuma gouvernement ka hijidenw u bɛna loger yan ne Arafa nin garage de b'u ni kulu cɛ n'i bɔra garage in kɔnɔ dɔrɔn i filɛ kulu la alhamdulillah. O tɛmɛnen kɔfɛ Muzdalifa an balima silamɛw a b'a dɔn k'a fɔ an y'a fɔ Muzdalifa mɔgɔw bɛ dɛmɛni caman de sanganu da dɛmɛniw kan nka an ɲɛ bɛ tapi caman de la u bɛ n'o tapiw fɛnsɛ cogoya min na mɔgɔw ka se ka da tapiw kan an balima silamɛw nka an bɛ min fɔ hijidenw ye a y'aw ka dɛmɛniw sangana tapi n'a ma mɔgɔw bɔ a bɛ da aw ka dɛmɛniw kan n'o tɛ an ɲɛ bɛ tapi min na yan nɔ a ka ca ni alhamdulillah rabbil alamin nka an n'aw ka dɛmɛniw kan na tapi n'a dɛsɛra a b'aw da aw ka dɛmɛniw kan. Voilà, an ni journaliste nana yɔrɔ lajɛ alhamdulillah yɔrɔ kɔni a kɛra an ka laɲini ye an kun ye nin de laɲini an ministre yɛrɛ kun nana waati min na ko y'a ɲini a ka homologue ministre des affaires de haji ye yan k'a fɔ a ye ko bon vraiment an b'a fɛ a ka an dɛmɛ o dɛmɛ fana kɛra. Voilà, aw y'o de kɔlɔsi bi bi na an ye yɔrɔ ɲuman sɔrɔ Mina Arafa Muzdalifa yɔrɔ minnu vraiment u ye baara caman k'a la ka na ni climatiseur ye ka yɔrɔ sanuya ka yɔrɔ fɛrɛlan fana d'an ma. Ayiwa alhamdulillah an balima an b'aw fo ni ka waliman dɔn an ye min sɔrɔ sa ka d'aw ma o de nin ye Mina Arafa Muzdalifa an balima silamɛw cogoya min na ka na lajɛ inshallahu o kuma dimanche sufɛ sa k'a daminɛ minuit 1h du matin hijidenw bɛ commencer ka na inshallah. Aw ni cɛw ni bagaji Ibrahim Jawara ka bɔ Muzdalifa wassalamu alaikum. Fala ye an bɛ to Makan i b'a dɔn k'a fɔ ko agence de voyage olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye agence de voyage caman fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye o jɛkulu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ dama kɛlen don sa ka u bolo di ɲɔgɔn ma i b'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Jawara ale fana sɔmin ka jan n'a ye min mɛn dɔrɔn a bɛ t'o fɛ yen min ye Multazam jɛkulu in tɔgɔ de Multazam Dafi voyage tour an ka taa yen lajɛ olu fana bɛ ka baara kɛ cogo min na Makankaw fɛ yen. An balima asilamɛw assalamu alaikum halisa an bɛ Maka yan nɔ an b'a la k'an kunda ka taa agence privée la ka taa maliyɛnw lahalaya ta bi an bɛ agence min na sa o de groupe Multazam Dafi tour voyage an balimaw groupe Multazam Dafi tour voyage ale agent caman faralen ɲɔgɔn kan ka maliyɛnw caman ta ka na hiji la alhamdulilayi an wulila ka to ka hôtel la ka taa lajɛ maliyɛnw bɛ lahala min na an selen u ye an bisimila. Agence Dafi tour b'a kɔnɔ balimaya voyage Mali b'a kɔnɔ Amini voyage b'a kɔnɔ Nani voyage b'a kɔnɔ. Bon alhamdulillah an bɛ Ala fo an b'a barikada parce que ni mɔgɔ min ye hiji ta k'a lajɛ hiji gɛlɛyamisɛnninw ti ban mais san bɛɛ n'a réalité don mais depuis an ɲuman kɔni sera Madinɛ alhamdulillah an sera an ka tile 8 dafa Madinɛ. An balimaw groupe Multazam Dafi tour voyage agence caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan u ka hijidenw baasi tɛ maa si la alhamdulilayi u sera Makan u bɛ yan nɔ u bɛ taa ka segin na misiri ni alikaba cɛ yanni an k'an kunda ka taa Mina dimanche su
k'a dugu ye lɛnji la an balimaw. An ɲuman bɔra Mali la an ka hijidenw ka Madina sigi kɛ. Alhamdulillah ma gɛlɛya sɔrɔ ziyara fɛn fɛn mun kan ka kɛ Madina alhamdulillah Ala y'an dɛmɛ an sera ka bɛɛ lajɛlen kɛ ni hijidenw ye i n'a fɔ a kan ka kɛ kɛcogoya mun na o kɔfɛ an nana Makan sigi fana na yan nɔ alhamdulillah bi yɛrɛ an ye ziyara kɛ fana Makan yan nɔ alhamdulillah o fana baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra i n'a fɔ a kan ka kɛ kɛcogoya mun na an bɛ Alahu taala tanu Ala mun ye baara ɲuman ninnu dafa an bolo alhamdulillah. Kama donna Zanzibar la non vraiment kuloni yɛlɛ dan dumuni bɛ dun an kɔnɔ bɛ fa u b'an lajɛ suw b'an lajɛ dugu mana jɛ u bɛ t'an lajɛ tɔɔrɔ foyi t'a la tɔɔrɔ foyi t'an fɛ. Groupe Multazam Dafetour a k'a dɔn k'a fɔ hijidenw baasi tɛ maa si la alhamdulillah rabil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ a ɲɛmɔgɔw u ye appel lancé ka se maliyɛnw ma u k'u hakili to u yɛrɛ la u ka wuli ka tɔgɔ sɛbɛn ka da ka nin waati la hiji b'a la ka yɛlɛma koyi hiji ka teli. Bon wolikan min bɛ o de ye bɛɛ lajɛlen ka wuli joona hiji bɔra tɛrɛn miniti la ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ an bɛ 2026 la depuis nin waati na an ye 2027 tɔgɔ sɛbɛnw daminɛ o bɛna an bɛ wolikan min lase o ye bɛɛ lajɛlen ka wuli joona ayiwa ka na se an ka agence la k'u tɔgɔ sɛbɛn walasa an bɛ se ka baaraw kɛ joona. Multazam voyage kɔni vraiment ne yɛrɛ y'a remarqué a ka ɲi an satisfera surtout dumuni ko fanfɛla la o de y'a fɔlɔ ye. An ye dumuni kɛ ka fa ji sira ɲɛna an logera ka ɲɛ ni an ladon ka ɲɛ an y'olu dugawu ko ye Ala ka barika don agence la ni. Groupe Multazam Dafetour voyage an bɛ dugawu don kɛ a hijiden bɛɛ Ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye ka taa maliyɛn bɛɛ ɲuman sɔrɔ inshallahu. Ala ka na ide kini Maliya Ala ka na Mali franchement o man ko Ala ka ni tanga ni kisi kono ndebur Burundi jambe ywa. An ɲuman bɔra Mali la hɛrɛ ni baden na an ɲuman bɛ yan fana hɛrɛ ni baden na basi foyi t'a la. Donc Ala y'an garijɛgɛ ka na Multazam mɔgɔw fɛ hiji la mais n bɛ mun de f'i ye kumalasonyala u ka tɔn a bɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn bɔ. Aw ni cɛw ni baraji Ibrahim Jawara wassalamu alaikum. Sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ Mali tɛna ye olu ka tulonkuncɛ la n'o o ye demi-finale ye sisan sa Mali bɔra ka ci Senegalikaw fɛ ndolatan banna 1-1 na penalty ta na anw ta kɛra 3 ye Senegal ta kɛra 4 anw ye 2 jɛ olu ye 1 jɛ o b'a yira sa k'a fɔ an ka tulon kɔni nin y'o bannen hali n'o y'a sɔrɔ an y'an ka papier sɔrɔ ka taa dugu tɔgɔ ye di Katarikaw fɛ yen tɛ Coupe du Monde an kɔni bɛ t'o kɛnɛ kan sifin olu ta la. Bamako kɔnɔ yan minisiri min bɛ sifinw yɛrɛ ka ko kunna ale ni farikolo ɲɛnajɛ min ye Kanadakaw ka Mama Falen bɛ yan n'o y'u ka chargé d'affaires ye ale n'o ye ɲɔgɔn ye baabu ye tali kɛ jamana fila ka bolo ɲɔgɔnma baaraw bɛ se ka yɛlɛma cogo min na hakilinaba min bɛ jamana filaw la sa fɛɛrɛ ko ta nasira fɛ u bɛ se k'u bolo ɲɔgɔnma cogo min na sifinw olu ka ko hukumu kɔnɔna ani farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na fasoden ɲumanya waleyaw ale ni cɛsiri ni timinanja bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ ko ta nasira fɛ baabu ye tali kɛ o la. Abdul Kasim Ibrahim Fama a kɔni y'a fɔ ka chargé d'affaires ye Mali bɛ kuntilenna ni taabolo belebeleba 3 kan jamana ka nafa bɛ mun na jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani malidenw yɛrɛ u ka jamana kisili ani jamanadenw ka kisili o baaraw bɛ tali kɛ min na a y'o fɔ min ye lasigiden ye sa a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na olu yɛrɛ kɔni b'a fɛ u ni Mali ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa cogoya min na min ye fɛɛrɛ ni dabali mun fana b'u bolo sifinko ta nasira fɛ ale ni farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ denmisɛnw bɛ se cogo min na ka lamɔ ka ɲɛ ka baaraw kɛ ka ɲɛ u y'o fɔ ɲɔgɔn ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa a kɔni kɛra bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na Mama Falen fila bɛɛ lajɛlen kɔni sa u y'a yira sa ko siɲɛ wɛrɛ min ye lycée Ben Umar Sy ye ni denmisɛnninw bɛ farikolo ɲɛnajɛ kalan kɛ u na t'u sen jɔ o ko kɛnɛ kan k'o lajɛ Togokaw fɛ yen nɛgɛsoboli tun bɛ yen o tako 31 na n'o ye Togo Tour ye an ka maa minnu tun bɛ sa u seginna ka na an ka u bololankolon tɛ n'i y'a jateminɛ sa an ka seba kɛra min ye Fidèle Cissé ale kɔni yera jɔnjɔn cɛli kɔnɔna na min bɛ n'u b'a fɔ ma ko maillot jɛma a y'o sɔrɔ
ale min ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen na denmisɛnnin ye turu in kɛnɛ kan ale ye o jɔnjɔn sɔrɔ min ye jɔnjɔnba yɛrɛ sa Sise a yɛrɛw fana na sabula maa saba fɔlɔ min bɛna ale kɔni kɛra sabanan ye Bɛlisikaw olu de ye fɔlɔ ni filanan ta Burkina ale kɛra naaninan ye min ye Mali yɛrɛ sa nin ko in na sa a yirala k'a fɔ ko an ka maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan u sera ka u yɛrɛ jɔ jɔyɔrɔ fana na Lomekaw fɛ yen jɔyɔrɔ filanan nɛgɛsobolila bɛɛ lajɛlen na sa nɛgɛsobolininjɛ la Cɛmɔgɔ Jamutene ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ o la min ye jɔyɔrɔ duurunan o kɛra Musa Togola ta ye jɔyɔrɔ min ye jamanaw ka jɔyɔrɔ ko ta nasira ye Mali kɛra sabanan ye min ye tulonkɛ in bɛɛ lajɛlen na Burkina an ye o dan o kɛra naaninan ye fɛn min kɛra ala dusumakasi yɔrɔ sa fala ye k'an ka nɛgɛsobolila dɔ bɛ yen ko Dawuda Jire ale kɔni nana don min na nɛgɛsoboli yɛrɛ kun fɔlɔ la ale sele a dusu y'a kɛɲɛ a y'i kɛ dɔ kan a y'i ko ka yɔrɔ min ko ko c'est fini c'est tout k'a bɔra tulo na pewu donc ko kɔni o ma diya an ka ɲɛmaaw ye n'o tɛ an ka denmisɛnninw min ye Fidèle Cissé sabanan jɔyɔrɔ ale y'o sɔrɔ min ye 11nan jɔyɔrɔ Musa Togola y'o sɔrɔ Sidiki Jara ale kɛra 15nan ye min ye Cɛmɔgɔ Jamutene ale kɛra 18nan ye Mali a tɛgɛlankolon ma bɔ Togokaw fɛ yen Sidi Bagayogo fédération ni nɛgɛsoboli n'o ye cyclisme ye o président ba ye ale Bataki bɔra ale yɔrɔ fala ye Marokokaw Coupe d'Afrique mun taa n'u fɛ halisa a kuma bɛ sen na han i b'a dɔn k'a fɔ ko ndolanci kuncɛ don Maroc ni Senegali finale kɛnɛ kan balawuba de wulila supporters caman k'u minɛna ka bila kaso la yirala sa k'a fɔ k'u ka kiiri kɛlen kɔfɛ min ye Maroc masakɛ i b'a dɔn seliba o seliba olu b'a ka hinɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma o la sa min ye Senegali supporters 18 ye olu kɔni y'a yirala sa k'olu bilara Basiru Jomayi Jɔkayi Fayi ale yɛrɛ tun ye kibaruya in di nka kununko surɔ denmisɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bilalen ka na Senegalikaw fɛ yen a yɛrɛ taara pankurutigi kɛnɛ ka t'u kunbɛn nin kɛra ko bannen ye komi halisa ni a kuma bɛ sen na sabula ndolantan in a kun cɛra nka halisa a ma dɔn maa min se b'a sɔrɔ fɛnw bɛ kiiri farafinna a ma nɔgɔn dɛ fala maa caman y'a yira k'a fɔ ko minnu jɔrɔ ka jan balontan na k'olu bɛ ka kaba min ye Muazu Sise ka kuma fɔlen na ko Muazu yɛrɛ ma kuma o ko jɛngɛ min bɛ fédération kɔnɔ ko Muazu ma la misikara jarati fɔ fɔlɔ k'olu de la olu kun ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ban ka ko bɛ sigi sen kelen kan ka sɔrɔ ka kalata kɛ ko nka ko komi kala taara ka ban fɛɛrɛw bɛ a bolo olu bɛ dugawu kɛ a wulikajɔ ni cɛsiri min daminɛ jɛkulu in tɔgɔ ko collectif vérité pour le football malien k'a k'a jija a k'a se f'a dan na a kana segin a kɔ dɛ a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ hali bi a bɛ taa bɔ ko wɛrɛ kan min tɛ nin si ye nka min ye ko in yɛrɛ fiɲɛmayɔrɔba yɛrɛ fala ye ni degun yɛrɛ bɛ o la kosɛbɛ o de ye k'a fɔ kan o bɛ se ka kɛ ko jɛlen wa ɲininkali de bɛ yen sa wa ale bɛ ka maa jalaki a caman b'a nɔ na fédération kɔnɔ han le personnel est sur place secrétaire général b'a nɔ na n'i ko ko mara kɛcogo ma ɲɛ baarakɛyɔrɔ la baara yɛrɛ kun bɛ don maa min fɛ o ye secrétaire général de ye sɛbɛn kelen tɛ yen miliyari 6 miliyari 3 n'a kunkanfɛn sɛbɛn kelen tɛ yen k'a ye joli dun joli tora a wari tɔ tora joli a ma se ka ye miliyɔn 100 o juru taara k'a sɔrɔ miliyɔn 700 ni kɔ banku ka o juru bɛ yen balontan min bɛ kɛ wari min bɛ sɔrɔ a la sɛgɛn bɛ sɔrɔ a la sisan olu bɛna wulikajɔ kɛ n'o de ye sabula FIFA ni Orange a y'olu tanu a ko olu k'u ka wariw sara a sara cogo la FIFA yɛrɛ ye droit de télé di n'o ye 400 millions ye u y'o sɔrɔ balontan min fana kɛtɔ filɛ nin ye ani dugu in tɔgɔ ye di États-Unis ni minnu bɛ ɲɔgɔn na ta n'olu kan ka taa jouer Turquie o fana musaka min fana bɛna sɔrɔ o la parce que ni y'olu i ɲɛ bɛ nin fɛn na fala ye wari de bɛ sɔrɔ nin bɛɛ la match amical ninnu bɛɛ wari de bɛ sɔrɔ a la donc u bɛna olu de fara ɲɔgɔn kan ka wuli dɔɔni dɔɔni nka min ye collectif in kɔni ye a ko k'ale sigilen don k'a filɛ k'a ko kana dan tan dɛ k'u k'a se hali bi ko wɛrɛw bɛ yen min ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ wulada in na taa k'o bila n'ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 komi sini baara ti kɛ 9h ye journal tɛ yen an bɛ baabu daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye kibaruya mana na sɔrɔ la sa sini an olu bɛɛ lajɛlen na tulo kan an bɛ dugawu kɛ sa sali musaka ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka si ani kɛnɛ laban ɲuman d'a ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma